sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye. VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Jumadon novembre kalo tile 10 san 2023 an ka foli bɛ an lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen ye. Aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. Kunnafoni daminɛ la Sahel jamana minisiri minnu ka baaraw ɲɛsinen don sigida koɲɛw ma. Olu ye ɲɔgɔn ye baboloda Mali la min yɛrɛ la u masalala lakana ale ni basigi koɲɛw kan ni jamana kofɔlen ninnu kɔnɔ. O kɔfɛ an b'an senfa ka se Niger jamana kan min yɛrɛ la Niger ministre min ka baaraw ɲɛsinen don lakanako koɲɛw ma ale bisimilala Togo jamana ɲɛma fɛ tɛnɛn don walasa ka se ka fɔ ka bɛn kɛ u ni diɲɛ seleke naani ni ɲɔgɔn cɛ kumana min na Faransi cɛdenw olu b'a la k'u ka kasaw kuru ni ka bɔ ni jamana kofɔlen kɔnɔ. Burkina Faso hali n'a y'a sɔrɔ waleya dɔw taara bala gouvernement fɛ fɛn min ye gɛlɛyaw ye olu b'a la ka ye polisiw ale ni douaniw fanfɛla la ka ɲɛsin dugutalaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso ni Mali dancɛ la an ko min ma ko frontière. Madagascar kuma lase soba ni an ko a ma ko parlement ale ma ɲɛma a ye weleweleda kɛ alamisadon ko fɛn min ye jamana ɲɛma kalataw ye minnu yɛrɛ kun bolodalen do dɔgɔkun nata in na ko olu ka bɔ u dɔgɔkɔrɔ k'a sababuya kɛ fanga sinaw b'a la ka wulikajɔw sabati a bɛ dɔgɔkun caman bɔ. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛna kuma Hamas ale ni Israel ka kɛlɛ lahalayaw kan. Ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ ɲɛmayaso ka yamariya kɔnɔ bi jumadon novembre kalo tile 10 san 2023 tabali kunnafoni kɛnɛ kan. A y'aw bisimila. Kunu alamisadon Sahel jamana minisiri minnu ka baara ɲɛsinen don sigida koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu ye ɲɔgɔn ye baboloda Mali la walasa ka se ka masala fɛn min ye lakana ale ni basigi koɲɛw kan ni jamana kofɔlen ninnu kɔnɔ ka caman faamu ni ɲɔgɔn ye kan an ka Mohamed Daɲogo lamɛn. Farafina minisiri minnu n'u ka baara ɲɛsinen don an ka sigida koɲɛw ma ani wagati yɛlɛma koɲɛw ma n'o olu bɛ Sahel jamana o kɔnɔna la olu ka lajɛrɛ belebele o daminɛna Bamakɔ bi Mali yɛrɛ kɔnɔ minisiri min ɲɛsinen don o baaraw ma n'o ye Mamadu Samake ye an k'ale lamɛn ni baara in kan. Lajɛ min don farafina tilebiyanfan jamanaw a fɔ minnu bɛ Sahel jamanaw ye jamanaw Sahel jamanaw donc o jamana 10 de fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi Bamako yan nɔ ni lajɛ in hukumu kɔnɔ. Lajɛ in bɛ min kan o ye wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ani bɛn ani a fɔ ma ko sécurité lakana voilà donc o saba tugulen ɲɔgɔn na bi na donc labɛn in bɛna kuma o de kan ka hakili yira ɲɔgɔn na kɛ ka ɲɔgɔn bilasira wa ka a fɔ ma ko financement ka financement ka musakaw ɲini walasa ni an ye ni saba minnu fɔ ta wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ani lakanabaliya ani ka bɛn ɲini olu ka se ka sabati Sahel jamanaw kɔnɔ. Nin baara in senfɛ mun ye kuma caman ye o bɛna fɔ ko sabula u ka jateminɛw yɛrɛ k'a fɔ ko wagati yɛlɛma ko ani an ka sigida ko olu ni an ka lakanabaliya minnu bɛ an ka jamanaw kɔnɔna la o bɛɛ de dulonnen don ɲɔgɔn na. Mamadu Samake. Farafina jamana ninnu an ka jamana ninnu caman bɛ yen nɔ politique crise bɛ a caman kɔnɔ an bɛ transition na donc kun de nana ni o ye fɛnɛ. Ni ye a lajɛ fɛnɛ a zone ninnu a fɔ ma ko wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw u bɛ a yɔrɔw kan o kɔrɔ ye mun ye o ye jaw ye ja bɛ a yɔrɔw la i b'a sɔrɔ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye mun ye sanjiw bɛ caya yɔrɔ dɔ la ji tɛ na yen nɔ wa ji fɛnɛ soit ni a tɛ daminɛ joona ou bien a tɛ laban fɛnɛ. Wa ni lajɛrɛ kelen senfɛ sa u ka baara fanba dɔ o na boli mun kan o de ye ka fɔ bamanciya wale minnu n'a bɛ ka kɛ Sahel jamana kɔnɔna la ani maa gansan minnu ni bamanci ninnu bɛ ka se ka olu ta k'u don bamanciya walew la cogo di u bɛ se ka o kɛlɛ. Mamadu Samake. Ni bagan marala ni bin tɛ yen nɔ san mana bin tɛna sɔrɔ ka bagan balo dɛ a bɛ taa ni baganw ye min donc o gɛlɛyaw b'a kɛ bagan maralaw sɛnɛkɛlaw cogo t'u bolo u ka gɛlɛya kɔnɔ musaka t'u bolo donc n'u olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni banbagati wale mɔgɔ ninnu nana u kama k'a fɔ ko an bɛna wari di i ma
dumunte e bolo ka kɛ e don bɛ kɔngɔ la e muso bɛ kungo la u bɛna e ma kana k'u bɛna wari d'i ma ko i fara an ka taa dingɛ nin an ka taa nin kɛ alors u bɛ mɔgɔw sɔrɔ la donc pour que ka dɔ bɔ o la k'o éviter il faut que mɔgɔ minnu bɛ o yɔrɔ ninnu kɔnɔ an ka musaka sɔrɔ fɛnw musaka sɔrɔ projet olu dilan k'o d'u ma k'olu monter k'o d'u ma. ni baara min n'a daminɛna bi novembre kalo tile 9 o bɛ taa kuncɛ fo novembre kalo o tile 11 Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Niger minisiri min ka baaraw ɲɛsinen don lakanako kuɲɛw ma ale bisimilala tɛnɛn don Togo jamana ɲɛma fɛ a y'a laɲini General Tiani tɔgɔ la fɔ ka bɛn ka se ka kɛ Togo ni diɲɛ seleke naani ni ɲɔgɔn cɛ. An ka lasigiden Alpha Ka ale bɛ caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya in na. Togo jamana sugandili ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ kunnafoni dira ntɛnɛndon de Niger ani Togo marabagaw fɛ Lomé. O kɛra Niger kɛlɛko minisiri General Salifou Modi ka tagama kungurunin senfɛ. O kɔfɛ ani Fort Essunzimna Ɲasingbe ka kumaɲɔgɔnya senfɛ a seginna ka kunnafoniw di bɛnkan sɛbɛ kan Niger ni Faransi ye u tɛgɛnɔ bila min na walasa Faransi sɔrdasiw ka se ka bɔ Niger kɔnɔ. A ko olu tun ye o accord in wajibiya kamasɔrɔ u dalen fosi tɛ bilen Faransi la. An t'u bɛnna kan ni Faransi ye ko jamana fila ka sugandi walasa k'u ka bɔli Niger kɔnɔ o garanti. O kun tun ye u bɔtɔ n'u ka minɛnw ye a bɛɛ ka jɛya. Amerikikaw olu ka sɔrdasiw bɛ an fɛ yen an ye olu fɔlɔ sugandi. An ko jamana filanan wajibi la o ka kɛ Togo ye. O min ye an jɛɲɔgɔn jamana ye. Que le Togo, notre pays frère, soit notre garant dans cet accord. Niger ye welewele bila tuguni k'u ma datugu kɔkan jamana si ye. Nin y'o suɲɛ filanan ye nka Zeyina Salifou Modi ko gɛrɛntɛw kɔfɛ jamana dɔw kɛlen bɛ ka juguya ta ka Niger sɛgɛrɛ nin k'i sen da o ko kan. Nous l'avons jamais fermé. An furadama ma Niger datugu an teri jamanaw ye nka bɛnbɛnbɛnw de talen don an kama. Dɔw yɛrɛ ko u na ko sugu bɛ kɛ walasa an ka nin fanga in ka tiɲɛ nka ni Ala sɔnna ma u ŋaniya bɛ sigi u yɛrɛ ma. N'o tɛ a ka di an ye bi ani jamanaw ka kuma hali n'a y'a sɔrɔ u kɛlen don k'a kɛ cogo bɛɛ la k'o bali. Pour que nous ne puissions pas nous adresser à ses partenaires. General Tiani tɔgɔ la Salifou Modi ko u bɛ fɛ Togo ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ Niger ni kɔkan jamanaw cɛ walasa nɔgɔya ka don kow la. Ka o kuma in jaabi Togo kɔkan minisiri Robert Dussey ye Fort Ɲasingbe ka ci lase. Président Fort Ɲasingbe est disponible. Jamana ɲɛma Fort Ɲasingbe ko a sɔnna wa ko a bɛ aw ka bila la walasa ka kuma ni kɔkan jamanaw ye. N yɛrɛ bɛ aw fo kamasɔrɔ aw ko aw fana bɛ an ka bila la walasa ka kulu dɔ sigi sen kan min bɛna aw ka transition dɛmɛ. Afin de mettre en place le groupe de soutien pour la transition au Niger. Ko Fort Ɲasingbe ko tuguni ka Niger dɛmɛ ye CEDEAO yɛrɛ de fana dɛmɛli ye walasa bɛn ka segi Sahel kɔnɔ ko hali ni a fɛla tɛ fanga dafiri ye. Togo s'oppose à tout coup d'État. Togo jamana tɛ sɔn cogo si la fanga dafiri ma jamana si kɔnɔ nka Niger ta in kɛrɛnkɛrɛnnen don Togo bɛ o faamuya o de kama an bɛ fɛ ka aw dɛmɛ sabula aw dɛmɛli o ye an yɛrɛ dɛmɛnen ye. O n'a to bɛn na sabati an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ani kelenya. Jamana ɲɛma Fort Ɲasingbe tun bɛ k'a fɔ a ka kuma kɔnɔ bi ko ni a ma Niger dɛmɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ a haminen don min na o ye Niger ka gɛlɛya kana na se dafe jamanaw bɛɛ lajɛlen ma. O de kama Niger dɛmɛli ko o ye CEDEAO yɛrɛ de dɛmɛlen ye ani Sahel yɛrɛ. Donc aider le Niger pour le président Fort Ɲasingbe, c'est aider la CEDEAO et c'est aider la région. Ni wagati na Faransi sɔrdasi minnu bɔra Niger kɔnɔ betigi jɔ fo 1000 ani kɔ la ani dugumabolifɛnw caman ko maa tɔ minnu bɛ yen olu ni Faransi ka pan olu nata ɲɔgɔn fɛ ka bɛn décembre kalo ban ma. Alpha Ka pour VOA Bambara, Niamey, Niger. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi. Radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di. A bɛ jamana kiban kunnafoni di. A bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di. Ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn. An bɛ ministres ka kumaw lamɛn. An bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. A ka ca ni kalo kelen ye bi fɛn min ye kɛlɛ ye o b'a la ka waliya Hamas ale ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ. Nin kɛlɛ ninnu bɛ lahalaya jumɛnw na sisan ka o dɔn an ka Kajatu Tarawele lamɛn a ko ɲɛ kan.
bani sirala armée ka sira dayɛlɛn kɔfɛ mɔgɔ bayirika caaman de ye u senfa bi alamisa in na ka bɔ gaza kɔgɔdugu la kɛlɛ wusulenba be yɔrɔ min na bani sirala sɔrɔdasiw u ni amasi cɛla la ka taa a bayan fanfɛ mara yɔrɔw la o waati kelen kɔnɔna na rafa terminal ka taa kɔgɔdugu la min be gaza tugu misira jamana la daw yɛlɛna kokura yaasa ka sira di dunanw dugudenw ni mɔgɔ joginenw ma u ka se ka don misira jamana kan bani sirala marakɛlaw ye a yira k'a fɔ k'u ka mɔgɔ 239 ɲɔgɔnna wele kura ka taa n'u ye gaza fitinɛ daminɛ don na octobre kalo tile 7 waati la l'Ameriki ani bani sirala ka service de renseignement ye tɔnsigi kɛ Qatar marakɛlaw ye Doha maramafɛnw sɛmɛli waati surunin kɔnɔna na kan yaasa ka sira bila dɛmɛ laseliw ye ka don gaza ani ka ɲɛɲini mɔgɔ welekulen ninnu ka labilaliw la ɲɛmɔgɔ dɔ ka laseliw la min tun be a kɛnɛ kan l'Ameriki masayaso ye laseli kɛ bani sirala ka maramafɛnw sɛmɛli kan lɛri 4 kɔnɔna na don o don gaza kɔgɔdugan fanfɛ yɔrɔw la amasi ɲɛma Ismail ani ye ne a sigilen be Qatar ne misira jamana ka renseignement ɲɛma ye tɔnsigi kɛ alamisa don na gaza taabolo ninnu kan silamɛkuluw ka laseli la hamasi ka kɛnɛya minisiriso ye a yira k'a fɔ alamisa don na k'u ka mɔgɔ 10,812 ɲɔgɔn na denmisɛni 4,000 ni 412 ani muso 2,918 jatew be minnu cɛla la fagara bani sirala ka bombardement senfɛ bande de gaza kɔnɔna na kabini octobre kalo tile 7 waati la bani sirala ka mɔgɔ 1,800 fɛnɛ fatura minnu fanba bɛɛ tun ye siviluw ye kɛlɛ nin dabɔ don na hamasi ka binkani na bani sirala kan bani sirala marakɛlaw ka fɔ la sɔrɔdasi 35 fɛnɛ fagara kabini kɛlɛ nin daminɛ la aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la ka kɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ laɲɛnɛmaya diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni a bɛ tali kɛ ɲagata waleyaw minnu bɛ ta ka kunnafonidilaw sɛgɛrɛ ni dante sigi a la ka olu kɛlɛ George Atino ale ni Banjugu Dante masala la min ni ale yɛrɛ ye kunnafonidilaw tɔgɔlasoba ma ɲɛmaa ye Mali kɔnɔ an k'u lamɛn. Banjugu Dante i ni ce i ni ɲantuma. George ka kɛnɛ alhamdulilayi i ye Mali kunnafonidilaw tɔgɔlasoba ɲɛmaa ye bi bi in na yala Mali kunnafonidi ani kunnafonidilaw olu ka koɲɛw n'u ka baaraw taabolo bɛ di bi bi in na Mali la. Ayiwa an bɛ jamana min kɔnɔ effectivement kunnafonidi baara a bɛ kɛ sabu an ka kunnafonidi so ka ca a ka kɛ minnu bɛ ja ta minnu bɛ kuma fɔ walima minnu b'a sɛbɛn o ye démocratie taalan ye mais bɛɛ b'a kalama k'a fɔ a bi san 10 tɛmɛnen bɔ Mali n'a ka di yɛrɛ bɔ ko Sahel jamanaw kɔnɔna na gɛlɛya caman nana gɛlɛya minnu ye kɔlɔlɔ caman kɛ o kɔlɔlɔ ninnu kɛra sababuya ye journaliste ka baara kɛli a ka gɛlɛn. Misaliyala yala i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na lakanako ani kɛrɛnkɛrɛnya la jatigɛwale bingani olu gɛlɛyaw kun ɲɛsinnen don Sahel jamanaw kan nka Mali la yala i bɛ se ka misaliya dɔ da o ye yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn don kunnafonidilaw ka baara taabolo la bi bi in na. Yɛlɛma min donna baara taabolo la kunnafoni dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ information ninnu bɛ tali kɛ armée ka baaraw kan ensuite Mali yɛrɛ ni a dɛmɛbaajɛkulu dɔw bɛ yen n'o y'an ka partenaire kɔrɔ dɔw ye an n'olu cɛ nana gɛlɛya ka sababuya kɛ olu fana ka kunnafonidisow ka kunnafonidi cogo ye ka an ka jamana kun kan o bɛnbaliya ni o fɔɲɔgɔnkɔ wale minnu nana o kɛra sababuya ye kuma fɔli ka gɛlɛn dɔɔni ka sabu kɛ i kan ka i ka kunnafonidi baara min kɛ laadiriya ni tilennenya la ani i ka jamana bi lahala min na o bɛ na ni ko ye minnu y'a to i fana ka responsabilité bɛ engagé o de kama baara in a kɛli la a ka kan hakili ka y'a la a ka kan baara ɲɛdɔn o ka y'a la mais a ka kan surtout responsabilité fana ka y'a la. O cadre kɔnɔna la yala aw yɛrɛ ka ɲɛmaaya kɔnɔna la ni Mali kunnafonidilaw tɔgɔlasoba aw bɛ fɛɛrɛ jumɛnw bila sen kan waasa ka se ka kunnafonidilaw kɔni ko olu dɛmɛ ka se k'u ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ni waati kofɔlen kɔnɔna la hali ka sɔrɔ a ma ɲangata lase u ka lakana ma n'u ka baara taabolo ma. O y'an sigikun de ye o sababuya o sababuya bɛ se ka na n'an b'a to kunnafonidilaw ka se k'u ka baara kɛ laadiriya kɔnɔ
tilennenya kɔnɔ u ka baara okumu kɔnɔ an bi o baaraw de kɛra a ka kɛ formation sera ye o a ka kɛ bilasiraliw sera ye o a ka kɛ hali kuma minnu ti bɔ kɛnɛ ma olu fɔli sera ye o en même temps aussi n'an y'a ye k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen min bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'a jɛngɛnen don k'a ɲɛsin kunnafonidilaw ma an t'an da de a kan an kan ka kuma min fɔ yɔrɔ min na wagati min na mɔgɔ min ɲɛna an b'a fɔ. maa wɛrɛw fana bɛ kunnafoni di ka sɔrɔ kunnafoni di sɛbɛnw t'u bolo walima u ma a kalan kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɛ yala maison de la presse mali kunnafonidilaw tɔgɔla so bɛ se ka bɔ walima ŋaniya wala ka fɛɛrɛ wɛrɛw fana ta ka waasa olu fana ka se ka kunnafoni taabolo jɔsen dɔw dɔn hali n'a sɔrɔ a bɛ se ka fɔ ko olu kɔni a bɛ se ka misaliya ma sigi olu kama kɛrɛnkɛrɛnya la. an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi alhamdulilayi baara taabolo falenna internet ani réseaux sociaux ninnu olu nana ni sababuyaw ye kunnafoni di cogo n'a dibaga cayara minnu fana bɛ yen ni a caman bi bɔlɔlɔsira ninnu kan n'u bɛ kunnafoni di kɛ u ka di cogo la olu fana ko k'u ye journaliste ye journaliste minnu fana bɛ yen n'olu fana ye professionnels ye parfois olu fana b'u ka organe conventionnel to yen ka taa kunnafoni di bɔlɔlɔsira kan dɔw ye min sɛbɛn u ka gafe kɔnɔ kelen u ye émission min kɛ u ka téléso u ka radio so la o émission bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsira kan cogo min na kunnafonidila yɛrɛ aussi a fana bɛ se ka taa ka kunnafoni di yen ka sɔrɔ a ka organe ka engagement tɛ o bɛ na ni gɛlɛya dɔw ye o gɛlɛya dɔw ye mun ye mali kɔnɔ loi sur la presse bɛ yen fo n'i sigilen don ka journaliste kɔnɔ yɛrɛ n b'a fɛ k'a don kaso la n'o tɛ ni fili donna journaliste ka baara la wele cogo ni wele yɔrɔ de b'a la. O loi in b'a protéger parce que loi spéciale de l'eau. Or, loi sur la cybercriminalité, on peut appliquer citoyen to la kasoro journaliste à kabara kondana. Maintenant, journaliste min fana tara so wale yala réseaux sociaux sans fait. Magistrat fana tara ka journaliste en qualité reconnue aye ou bi a donc à fond comme c'est un monsieur tout le monde, citoyen lambda, mimi réseaux sociaux sans fait. Juge do yere fana ba dawa kama yɛrɛ k'u laɲina ka statut de journaliste kɔ hali n'a sɔrɔ la kuma min fɔra ko o bɔra a ka kunnafonidi sɛbɛn in de kɔnɔ ka taa yɛrɛ sɔrɔ réseaux sociaux sanfɛ u bɛ ɲinɛ kunnafonidi sɛbɛn ta kɔ ka na réseaux sociaux ta in de ta ka baara kɛ n'o ye donc o ye gɛlɛyaba ye journalistes ma sabu bi tile in na ka bɔ yɔrɔ la ka yɔrɔ sɔrɔ ka to diɲɛ bɛɛ ka b'i kalama bɔlɔlɔsira de b'a to b'o kɛ mais ni o bɔlɔlɔsira sanfɛ jajali nana caya ye bon a bɛ mɔgɔ fari faga i ka baara taabolo la kelen i b'i janto i kuma cogo la i kan ka se ka kunnafoni di ka se a di cogo la cogo min na o bɛ gɛlɛya i ma sabu ni m'i janto i b'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la i man k'i sɔrɔ yɔrɔ min na n'i dun tora n'i ka organe conventionnel ninnu ye peut-être i bɛ jamakulu min sɔrɔ o k'i lamɛn ani yɔrɔ mun na i tɛna se k'o lasɔrɔ ka sɔrɔ i ma tɛmɛ nin sira in fɛ a kɛmɛ sɛkili sabasiri de merci beaucoup Jean. Nin tun ye Banjugu Dante kumakan ye min ni ale yɛrɛ ye Mali kunnafonidilaw tɔgɔlasoba ma ɲɛma ye ɲininkali minnu tenkuna la olu kɛla Georges Atino fɛ. Burkina Faso siraba ka mobili bolilaw olu ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ye u ka dusumakasa yira ka kɛ ni tɔrɔnankow ye minnu bi taa ka u sɛgɛrɛ jamana dancɛw la ni o bɛ tali kɛ pɔsiw la o waleya minnu bi kɛ polisiw gendarmew ale ni douaniw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso ale ni Mali dancɛ la ni an ko a ma ko frontière o kɔɲɛw bɛɛ lajɛlen kama an ka lasigiden Alidu Wedraogo go ale ye fasirika kɔɲɛ kan an ka lamɛn. An nana baara min kɛ finitigiw ka surafɛn minɛ na an b'o daminɛ mobili bolilaw ani mobilitigiw ka syndicat fɛ ye Bamori Sanogo o y'o ɲɛmɔgɔ ye anw ka tilebiya fan fɛ a b'anw bisimila a ka baaradara Bobo Julaso kin min o b'a wele Yegere farisogotigi lo a farila gɛlen don a bɛ faso danfani na anw lɔlen don a bɛ da yɛlɛ fɔlɔ baro daminɛ de ka gɛlɛ min ko fɔlɔ min b'a dusu la ni a b'o bɔ i bɛ se ka bɔ yan fo Wagadugu mɔgɔ foyi t'i ka mobili yɛlɛ ka filɛ foyi peut-être fɛn jugu yɛrɛ b'i fɛ i bɛ taa n'a ye mɔgɔ ta filɛ fo t'i don Wagadugu. A fɔra kosɛbɛ ani mobili ka sɛgɛsɛgɛ cogo min ale fɛ kɔni an ka finitigiw ta bɔra a sira ma. Ko mobili n'i bɛ boli la contrôle ni faamaw bɛ n'i contrôler k'i to i ka direction kan n'a ka kan k'i ka mobili f'u ye a bɛ yɛlɛ ka f'u ye n'a ka kan k'i ka papier minɛ ka filɛ a b'i ka papier minɛ ka filɛ mais non an fɛ yan n'anw sera e de b'i jigin donc e de bɛ t'i ka mobili gare ka jigin ni papier ka boli ka taa bonden dɔ kɔnɔ
ka taa di dɔ ma u b'a contrôler ni min ka kan ka kɛ i b'o kɛ yɔrɔ la ka sɔrɔ ka segin ka bɔ. A dimini bi nin kuma nin fɔ an ka fangatigiw ale ni finitigiw yɛrɛ ye. An de bɛ taa kɛlɛ la ni surasiw ye marifa ta an bolo an b'an ka mobili ta an bɛ taa zone dangereux ninnu na an bɛ taa ravitaillement kɛ marifa tɛ anw fɛ mais an bɛ tugu surasiw kɔ an bɛ taa anw de bɛ faga mais ni hali bi o ko mɔgɔ minnu bɛ anw mɔgɔ jugu ye u b'an faga la bon mɔgɔ minnu fana ye mɔgɔ ɲumanw ye u b'an ka wariw bɔ sira bon finalement an bɛ taa min. An b'an kunsin Bobo Dioulasso boulevard b'a kan Folona gare bi yɔrɔ min bɛ taa Mali la ni Baru Sise min chauffeur ye k'a da don ala bɛɛ kɛra kelen. Dugu t'a la yɛrɛ o yan Burukina b'o yɛrɛ hinɛ bɛ dugu la sigine baara yɛrɛ pièce b'a kun wari ni pièce n'a kɔni pièce karante b'a kun u b'a bɛɛ minɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan u b'u ɲɛ lajɛ dɔrɔn ko wari kɔlɔkɔw b'a sara Burukina worodaga ne ni worodagaw yɛrɛ kɛlɛla parce que o nɔfɛ ne ye Semouara kɔlɔkɔ i b'a sara kɔlɔkɔ polisi gendarme b'a fɔ 400 polisi dɔw b'a fɔ ko 1000 dɔw b'a fɔ 100 Burukina kɔnɔ yan kɔlɔkɔ douane yɛrɛ gansan douane na l'essence bɛ se ka d'a ma 200 mais u bɛ 600 1000 de bɔ sɔrɔ. Ka bɔ Folona na ka taa gare wɛrɛ min ma sɔn ka tɔgɔ fɔ olu bɛ mɔgɔw lo ta ka bɔ Abidjan ka na su 9h sera yan yɔrɔ la Abidjan kari o donna mɔgɔ bɛ bɔra an ye Abubakar Kindo sɔrɔ a b'a ka minɛnw kɔnɔ. Depuis on sera Côte d'Ivoire, Burkina fana u ka kɛmɛ fila le minɛ an bɛɛ bolo papier b'i bolo papier t'i bolo i b'a sara le. Baru Sise fɛ banbati tɔn kɛlɛ bɛna gɛlɛya ni surafɛn minɛ ye finitigiw bolo. Ni jadisi ko lo o kan ka contrôle kɛ ka mol contrôler ka karanto lajɛ dɔ ka duma ka fɛn contrôler mais contrôle tɛ yɛrɛ jadisi ka na kɛ ni jadisi na ala wari ba tɛ taga ka contrôler o contrôler ya wari ko contrôle tunu ai ja moli fa mara fakisa de bɛ donna ye kɛ i ka wari bɔ ka di dɔrɔn na ko ni fo an k'an bolo la a kisɛ kan o kosɔn an bɔri ninnu gare ninnu bɛɛ la anw taara jɛnkulu min bi surafɛn minɛ kɛlɛ kunna n'o yɛrɛ laki a bila se kurawo o ye cɛjan ye fini gɛman b'a kan na ani kurusi finman an y'a sɔrɔ bureau la sɛbɛnw ɲɛfɛ. A de bi dunia min gwɛlɛya puisque ni commerçant taara ka minɛn san yuruku min ko min bɛɛ kɛra sa k'a bɛna bɛɛ fara a ka dépense ninnu kan ka sɔrɔ ka fɛnkɛ ni sɔngɔ fɔ donc a prix bi yɛlɛ donc et puis ni yuruku ko ka d'a ye an bɛ kɛlɛ waati la dɔw bɛ se ka taa marifa ou bien kisɛ don a ka mobili la comme yuruku ko ka d'a ye a bɛ enveloppe la n'a sera dɔrɔn a b'a di a bɛ tɛmɛ voilà ale kisɛ ou bien marifa ninnu de bɛna kɛ tugun ka burkinabéw dusu kasi. Ale b'a fɔ faamaw ye k'o ka jiraja kɛ ko n'o tɛ an bɛ banbati tɔn kɛlɛ min na ko a da tɛna diya anw na. Minnu bɛ taa soit dumuni di terroristes ma ou bien essence ou bien en tout cas kisɛ ou bien marifa an bɛna se k'ale circuit nin bloquer voilà n'an kɔni y'ale kɛlɛ donc a laban an bɛna se o kɔrɔ mais n'an ma yuruku ko kɛlɛ a bɛna taa dɔw faga sini a bɛna fɔ ko y'u ka marifa tiɲɛ sini tugun a b'a ɲɛnabɔ la ni marifa ye. Ala ni siranya kojugu fɛ mobili bolila si ma sɔn an k'ale foto ta funutigiw kana olu kɔrɔsi ka janga ta bin o kan Halidu Wederago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso. Siaka Traoré bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniya lase an ye. Senantɔrɔntan buragun kan denmisɛnnin kunda coupe du monde min bɛ denmisɛnninw kofɔ cɛmanninw ko don minnu si ma tɛmɛ san 17 kan o bɛ daminɛ bi jumadonya in na novembre kalo tile 10 san 2023 in na Indonésie jamana kan a bɛ to senna fo décembre kalo nata tile 2 san 2023 in na farafinna jamana 4 minnu bɛ kɛnɛ kan Mali sɛnbɛ o jamanaw na ka fara Mali kan Maroc, Sénégal ani Burkina Faso. Mali bɛ groupe B la n'o y'a ka kulu ye ka fara Mali kan Uzbekistan, Espagne ani Canada. Mali ka poule ɲɔgɔndan kun fɔlɔ bɛ 10 bi sɔgɔmada in na nɛgɛ ɲɛ 9 waati n'o ye Mali heure ye o bɛ bɛn Indonésie nɛgɛ ɲɛ 16 ma. Mali ni Uzbekistan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. Mali ka poule ɲɔgɔndan kun filanan bɛ 10 ntɛnɛn na ta novembre kalo tile 13 san 2023 in na. O ɲɔgɔndan bɛ daminɛ sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 9 waati n'o ye Mali heure ye o bɛ bɛn Indonésie nɛgɛ ɲɛ 16 ma. O kɛnɛ kan Espagne bɛ Mali bisimila. Mali ka poule ɲɔgɔndan sabanan bɛ 10 alamisa nata novembre kalo tile 16 sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 9 waati n'o ye Mali heure ye o bɛ bɛn Indonésie nɛgɛ ɲɛ 16 waati ma. O kɛnɛ kan Canada bɛ Mali bisimila. Laɲini ye kelen de ye Mali degeli karamɔgɔ Sumela Kulubali n'a ka cɛdenw fan fɛ ka se yɔrɔ jan a ka ja ka jɔnjɔnba ta ka nana ye Mali la. Indonésie kɛnɛ kan jamana 24 de bɛ ka o niyɔrɔ ta
coupe du monde na min bɛ diɲɛ sɛrɛntɔlantana denmisɛnw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala selido. Waati sera ka maliden dɔw lamɛn hamina ni jɔrɔna ko min mana kɛ u la jango an bɛ waati min na i ko sisan. sɔgɔma VOA mɔgɔ ne ka kɛnɛ wala baasi t'aw fɛ ne Amadu Jara ye wa Sikaso ne fɛ ka kuma Mali Kidali ko de kan ne bɛ mun fɔ an ka faamaw ɲɛna ko mɔgɔ kana bamananw b'a fɔ bamanankan na ko mɔgɔ kana don fali fɛ kurun kɔnɔ k'a jɔcogo cɛ ka ɲi kuma an ka laɲini bɛ mun ka rebelliw ka sigi ka fɔ ko kuma min b'u da kɔnɔ nin kana sɔn sigi ka fɔ fansi ma fɔlɔ o k'a to fo Kidali ko nin ka kan sago ye n'o kɛla an bɛ sɔrɔ ka kuma n'o mɔgɔ ninnu jigi tigɛla kuma o kuma u bɛna sigi ka fɔ de ɲini ni bɛnkɛla ko la n'u ye fanga sɔrɔ u yɛrɛ mana ɲaga u yɛrɛ la waati min na u bɛ bɔ an kɔfɛ k'an sɔgɔ nin y'a siɲɛ jojolen ye an yɛrɛ ka kodɔn de bi cɛ k'a daminɛ Alifa tile la o y'a k'an ɲɛna ATT tile la o y'a k'an ɲɛna i bɛ ka tile o la fo bi u b'o kelen de kɛra an na an kɔni bɛ mun ɲini faamaw fɛ dɔ kɛla sa u kana sɔn sigi ka foyi ma. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. VOA Bamara ne ye tɔgɔ ye Ibrahim Jakite ka bɔ Kita cercle la Kotiba commune kɔnɔ n ka dugu ye Masala Nafɛji ye. Wala ne ka hamina ye min ye o ye Filadugu sirako de ye. Wala Filadugu dugu ye dugu 60 ani dugu 4 dugu 60 ni dugu 4 na ni dugu 4 bɔra la sira tɛ a si la sira bɛ dugu 4 min na ye Sɔribugu Kasaro Sebekɔrɔ Badinko wala parce que ni bɛ bɔ Bamakɔ ka taga Kita o gɛtɔrɔn bɛ tɛmɛ o dugu ninnu de fɛ o dugu 4 ni n'a bɔr'o la dugu tɔ 60 ni fɛn fɛn sira t'a si la an yɛrɛ ka commune n'o ye Kotiba commune an ka commune siège dugu yɛrɛ ni mairie bɛ yen nɔ ni dɔgɔtɔrɔso bɛ yen nɔ n'o ye Kotiba ye samiya fɛ kalo 4 de bɛ kɛ mobili tɛ se ka taa Kotiba hali ni muso tintɔ wulila k'a tɛ se ka jigin CSRF la yen nɔ ko f'a ka k'a tɛ se ka jigin CSCOM la yen ko f'a ka taa CSRF la Kita fo i k'a don wotoro de kɔnɔ ka kilo 20 bɔ de n'a ye fɔlɔ wotoro la ka sɔrɔ k'a don ambulance kɔnɔ ka taga vraiment gɛlɛya b'an na kosɛbɛ an b'a ɲini faamaw fɛ u k'u hakili to an ka sirako la vraiment sirako gɛlɛya bɛ Filadugu la kosɛbɛ Filadugu dugu kelen tɛ dɛ dugu 60 bɛɛ sira t'a si la o kɔni ye ne ka hamina ye o de don salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Yo Afrique anu sɔgɔma aw somɔgɔw dun ɲɛmɔgɔw bɛ an b'a Surakata Traoré do ka bɔ Tɔnbukutu an sigiyɔrɔ bɛnnen don Tɔnbukutu quartier ma o ye Jingar Bɛre ne bɛ laɲini mun kɛ Mali faamaw fɛ vraiment u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ anw Tɔnbukutukaw la tiɲɛ yɛrɛ la parce que baarako do baarako tɛ o bon anw Tɔnbukutukaw filɛ tiɲɛ yɛrɛ la sirako ni fɛnko b'an na gɛlɛyaw b'an kan walahi goudron 2 dɔrɔn de bɛ anw fɛ yan a fɔ goudron 2 dɔrɔn de bɛ anw fɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la vraiment u k'a lajɛ Mali faamaw k'a lajɛ k'u kɔfilɛ anw nord-du-sud la n'o tɛ vraiment ça va pas fɛn bɛɛ ka gɛlɛ anw ma n'a fɔra ko ala anw yɛrɛ ka sigiyɔrɔ la anw bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ nɔgɔya la sisan bateau tɛ yen foyi tɛ yen an bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ nɔgɔya la a foyi tɛ yen tuguni ko anw ma sɔrɔ nɔgɔya la vraiment n'u bɛ se k'an dɛmɛ ni solution fɛn o fɛn pour que an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu ni degun ninnu kɔnɔna na vraiment an b'o ɲini Mali faamaw fɛ VOA Afrique aw yɛrɛ aw ni ce aw ni baraji aw ka foli don sɔgɔmada in na awa merci. aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo kalase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 00 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ musow ale ni musomisɛnninw olu ka hamina ni jɔrɔnakow fana nafa ka bon an yɔrɔ kosɛbɛ o kama an bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu la. an sera ka nin kunnafoniya ninnu de fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma ɲɛmayaso ka yamariya kɔnɔ laseliw kɛra ne Seinabu Cero fɛ Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la tɛnɛndon ni ala sɔnna ma aw ni Mariam Kuyate bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw olu fɔli nasira la sani o cɛ ne bɛ kan bɛɛ bolodaw ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la
ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma